Ani ce ani yatuma bismillah DMS TV sanfɛ foli an ta n'o b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi alamisa ye juillet kalo tile 17 san 2025 aw ka dɔn kibaru ni y'o wagati selen sani an da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan a bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ye ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ Tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 15 san 2025 an ka Bamako communicateur procureur ale kɔni ye laɲini kɛ an ka brigade d'investigation judiciaire maaw yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka taa Musa Mara ni ale an ka Mali premier ministre kɔrɔ k'u ka taa ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni minɛ ka taa n'a ye procureur fɛ ka d'a kan ko procureur ale bɛ fɛ ka ɲininkali dɔw yɛrɛ kɔni tɛ ko Musa Mara yɛrɛ kɔni na Musa Mara ale yɛrɛ kɔni bɔlen ani procureur ka kumaɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni na ko minnu bɔra kɔnɔna na an ka premier ministre kɔrɔ ale bɛ bɔ ne ka ɲɛfɔli kɛ o ko ɲɛ yɛrɛ kɔnɔna kan jamana kɔnɔdenw ye Colonel Major Fuseni Keita ni ale office central des stupéfiants ni o ye OCS maaw ye ale olu ka directeur yɛrɛ kɔni ni maa kofɔlen bɛ communiqué kɛ tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 15 san 2025 communiqué min kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna olu ka cɛden dɔ ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'ale y'a faamu ko Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma se ka u ka kuma in yɛrɛ kɔni faamu ka ɲɛ o kuma in ye jumɛn yɛrɛ kɔni ye ko min ye ko Mali jamana kɔnɔna na ko ni sifinnakaw yɛrɛ kɔni ta kɛmɛ sara la ko 70 ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ kɔni ta OCS directeur ale bɛ bɔ ni ka lajɛli kɛ nin ko in na a y'a yira k'a fɔ ko olu ka cɛden ye kuma min yɛrɛ kɔni fɔ k'ale y'a dɔn k'a fɔ ko in ma faamuya kosɛbɛ jamana kɔnɔdenw fɛ de Général Abdoulaye Maïga ni ale an ka Mali premier ministre ni o ye gouvernement ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ni ma kofɔlen ye lettre kɛ ni ka ci an ka jamana ka cakɛdaw yɛrɛ kɔni ma lettre min yɛrɛ kɔni carila juin kalo tile 11 tɛmɛnen san 2025 lettre in kɔnɔna la premier ministre ale b'a laɲini an ka jamana ministère bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana kɔnɔdenw ka ciw bɛ taa ɲɛnabɔ ministère min yɛrɛ kɔnɔ na ko ni ministère kofɔlen ninnu jamana kɔnɔdenw bɛ t'u ka papier ko minnu an'u ka ciko minnu yɛrɛ kɔni ɲɛnabɔ o ministère yɛrɛ kɔnɔ na o ko ninnu bɛ kɛ sɔngɔ min na k'a b'a wajibiya ministère ninnu yɛrɛ kɔni kan u ka paneau jɔ ministère da yɛrɛ kɔni na wari ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sɛbɛn min sanfɛ cogo min ka se ka jɛyali ko yɛrɛ kɔni don an ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka baaraw laɲini na an ka cakɛdaw yɛrɛ kɔni fɛ min bɛna kɛ sababu ye ne ka dankari yurugu yɛrɛ kɔni na jamana ka cakɛda baara yɔrɔ la communiqué la min carila juillet kalo tile 10 tɛmɛnen san 2025 Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest ni o ye BCEAO o maaw yɛrɛ kɔni bɛ communiqué kɛ nin don kofɔlen na communiqué min kɔnɔna na o bɛ laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko wagati laban yɛrɛ kɔnɔna na an ka Mali jamana kɔnɔna na jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bɛ ka kule kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ ko wari minnu yɛrɛ kɔni bɛ jamana kɔnɔna na k'u faralenw don wari ninnu kɔrɔlen don kosɛbɛ fo bɛ ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ye n'i bɛ fɛ ka sanni kɛ ni wari kofɔlen ninnu ye jamana kɔnɔdenw tɛ sɔn ka wari min yɛrɛ kɔni minɛ o ko jaabi la BCEAO kɔni ye décision ta a ka nin communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a bɛna tile 2 baara daminɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Mali jamana kɔnɔdenw wari kɔrɔw fo ka taa se wari faralen minnu b'u bolo a mana k'a suguya o suguya ni kɔni bɛ taa ni nin wari ninnu ye BCEAO la u b'a falen wari kura yɛrɛ kɔnɔna na k'a d'i ma k'a bɛna fɔ samiya yɛrɛ kɔni ma don kosɛbɛ nka n'aw taw ta kɔni bɛ ka tiɲɛni kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na an ka Mali comité interministériel de gestion des crises maaw ka réunion technique dɔ la min kɛra juillet kalo tile 10 tɛmɛnen san 2025 o maa nin yɛrɛ kɔni ye laseli kɛ ko kabini samiya yɛrɛ kɔni daminɛna ne kana a bila juillet kalo tile 10 yɛrɛ kɔni na ko Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na sinistre minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ u bɛ ɲini ka na sinistre maa 770 yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ ji walankata kɛra sababu ye ni ka maa 10 de fatu o ko jaabi yɛrɛ kɔni na comité interministériel de gestion des crises ma olu kɔni ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw yɛrɛ kɔni sigi sen ka k'o kɛ jaabi ye ni ka ɲɛsin nin ko in ma walasa ka se ka dankari a la yanni samiya yɛrɛ kɔni ka don kosɛbɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ni kunnafoniba nin de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 15 san 2025 an ka Mali premier ministre kɔrɔ ni o ye Musa Mara yɛrɛ kɔni ale kun talen don an ka Bamako communicateur procureur yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ka d'a kan procureur ale ye laɲini kɛ brigade d'investigation judiciaire maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko ka taa Musa Mara yɛrɛ kɔni wele ni ka na di ale yɛrɛ kɔni ma surtout ka kɔrɔfɔ la ko procureur ye Musa Mara yɛrɛ kɔni wele ka d'a kan ko juillet kalo tile 4 tɛmɛnen san 2025
Musa Mara ale publication dɔw kɛ a ka bɔlɔlɔsiraw kan publication min yɛrɛ kɔnɔna a y'a yira k'a fɔ k'ale taara bɔ Arachpat Rose la vie chère Mamadou Detilewura fo ka taa se détenu d'opinion caman yɛrɛ kɔnɔ ma k'ale taara bɔ ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna kaso kɔnɔna na a ka kuma kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'a ka jukɔrɔmadon bɛ ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni u ka wagati gɛlɛn yɛrɛ kɔnɔna na Soso ka kɔrɔfɔla ko Musa Mara ka o publication in ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna na ko procureur ale y'a wele ne ka ɲininkali tɛ bɔ a la ka d'a kan o procureur kɔni y'a yira k'a fɔ k'a ma faamuyali sɔrɔ Musa Mara ka nin kuma in na k'a bɛ fɛ Musa Mara ka taa walawalali kɛ a ye a ko ɲɛ kan Musa Mara yɛrɛ kɔni bɔlen ani procureur ka ɲɔgɔn ye la a ye publication kɛ a ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan minnu yɛrɛ kɔni sanfɛ a y'a yira k'a fɔ ko heure caman kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ ale ni procureur ni ɲɔgɔn cɛ la ko an ka hakiliko maaw yɛrɛ kɔni ye ale labila ne ka taa a ka so mais a y'a yira k'a fɔ ko in yɛrɛ kɔni ma ban fɔlɔ k'alisa procédure yɛrɛ kɔni bɛ sen na ka d'a kan ko kunu araba juillet kalo tile 16 san 2025 sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 10 wagati ko ale yɛrɛ kɔni seginna ko kura ye ne ka taa procureur yɛrɛ kɔni ɲɛma walasa u ka se ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛla la ko kura ye affaire ko in kan an kɔni ye kunnafoniya sɔrɔ source dɔw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ko kunu sɔgɔma Musa Mara ale yɛrɛ kɔni lamɛnna brigade d'investigation judiciaire ma yɛrɛ kɔni fɛ ko o tɛmɛnen kɔfɛ Musa Mara ale yɛrɛ kɔni da la ne ka taa commune 4 procureur yɛrɛ kɔni ɲɛma o de kɔni bɛna décision ta Musa Mara ka ko ɲɛ ko olu kɔni kan ko kabini kunu sɔgɔma ni Musa Mara ale yɛrɛ kɔni taara BG ma yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la ko Mutakata Tall ni o ye avocat ka Mali jamana kɔnɔna na o kɔni kun bɛ ka assister a ka ko ninnu bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔna na Musa Mara yɛrɛ kɔni ka publication in kɔnɔna na a ye laɲini kɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ k'an ka to hakilisigi yɛrɛ kɔni kɔnɔna na nin ko in ko hukumu kan ko a b'a laɲini bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ k'an ka to Ala kɔ yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni ye Musa Mara ye ale yɛrɛ kɔni bɔlen a ka nin ko ɲɛ in ko hukumu kan na an ma kunnafoniya ko sɔrɔ o ko ɲɛ kan fɔlɔ nka don n'a nataw la ni procureur ale ye décision min ta an ka premier ministre kɔrɔ in yɛrɛ kɔni ka ko kan an bɛ segin ko kura ye ne ka na olu da aw tulo kan tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 15 san 2025 an ka Mali office central des stupéfiants ni o ye OCS maaw ye olu bɛ publication kɛ min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na olu ka cɛlen dɔ ye kuma yɛrɛ kɔni fɔ ni o ye ko ne ye Mali sifinnakaw yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ ko 100 sara la 70 olu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ kɔni ta min yɛrɛ kɔni OCS maaw y'a yira k'a fɔ k'u bɛna na latilenni kɛ u ka nin kunnafoniya yɛrɛ kɔni na ka d'a kan k'olu y'a ye k'a fɔ ko in ma faamuya kosɛbɛ Mali jamana kɔnɔdenw fɛ colonel major Fuseni Keyita ni ale ye OCS directeur yɛrɛ kɔni a ka kuma kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'olu ka cɛden ni déclaration min yɛrɛ kɔni kɛ ko déclaration tilennen yɛrɛ kɔni tɛ ka d'a kan k'a ma faamuya kosɛbɛ ko faamuyalibaliya yɛrɛ kɔni donna ko in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka d'a kan fili yɛrɛ kɔni ye ko in sɔrɔ o yɛrɛ de kɔni na OCS maaw ka kɔrɔfɔ la ko in lajɛyali yɛrɛ kɔni ye jumɛn statistiques yɛrɛ kɔni na ko olu ka cɛden kun bɛ fɛ ka min fɔ ko kun ye de ko Mali jamana kɔnɔna na olu bɛ maa minnu yɛrɛ kɔni minɛ ɲɛnaminimafɛn tali ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni o man yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ ko 100 sara la 70 olu bɛɛ lajɛlen ye sifinnakaw ye minnu si b'a daminɛ san 15 la ni k'a bila san 45 de la k'olu bɛ maa minnu yɛrɛ kɔni minɛ ɲɛnaminimafɛn tali ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko 100 sara la 25 o bɛɛ lajɛlen ye musow de ye ko maa minnu fana bɛ minɛ ɲɛnaminimafɛn tali ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko 100 sara la 5 olu bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔkɔrɔbaw de ye OCS maaw yɛrɛ kɔni ka communiqué kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ k'olu ka cɛden yɛrɛ kɔni ye nin kuma in yɛrɛ de kɔni fɔ ko nka min yɛrɛ kɔni ye k'a fɔ ko cɛden ye min fɔ k'o ye Mali yɛrɛ de kɔni ye bakurubaya la k'o tɛ olu bɛ ka kuma ni u ka mɔgɔ minɛlen ko hukumu yɛrɛ de kɔni ye k'olu bɛ maa minnu yɛrɛ kɔni minɛ dɔrɔgu tali ko hukumu kɔnɔna na olu kumana ni o yɔrɔ yɛrɛ de kɔni ye ko nka ko k'a fɔ ko Mali jamana kɔnɔna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna ko ni sifinnakaw ta k'a lajɛ ko 100 sara la 70 k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛnaminimafɛn talikɛlaw ye ko olu ma o kuma in yɛrɛ kɔni fɔ olu ka kuma de tun ye ko olu bɛ maa minnu minɛ ɲɛnaminimafɛn taliko hukumu kɔnɔna la ko ni ye 100 sara la yɛrɛ kɔni ta 70 o bɛɛ lajɛlen sifinnakaw ye minnu si b'a daminɛ san 15 la ni k'a bila san 45 de la OCS maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔlaw bɛ critique kɛ ko olu ka cɛden nin donni min yɛrɛ kɔni fɔ ko in ma faamuya de maaw yɛrɛ kɔni ye ko in ta ka kɛ min ye ko cɛ ma o kuma yɛrɛ kɔni fɔ ko a interpréter cogo yɛrɛ de kɔni ma ɲɛ ka d'a kan faamuyabaliya yɛrɛ kɔni sɔrɔla ko in na o yɛrɛ de kɔni u bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin maaw ma k'u ka to ka jateminɛw kɛ kosɛbɛ u ka kunnafoniya carilitaw la ko OCS maaw yɛrɛ kɔni bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni ma ko u ka kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ye kunnafoniya bɔ source min yɛrɛ kɔni yɔrɔ la
u ka o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ k'a sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ n'a sɔrɔ kunnafoni dilen yɛrɛ kɔni ye kunnafoni ɲuman de ye ko b'a laɲini Mali jamana kɔnɔdenw fɛnɛ yɛrɛ kɔni fɛ ni kunnafoni dila yɛrɛ kɔni ye chiffre dɔ yɛrɛ kɔni fɔ ni u ma se ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni boli min kan k'u kana na sɔnni ka da o kunnafoniya ninnu na tant que u m'a sɛgɛsɛgɛ yɛrɛ kɔni k'a yira k'a fɔ ko o kuma ye tiɲɛ ye. Colonel Major Fuseni Keyita ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko olu ka bɔ ni ka ɲɛfɔli yɛrɛ kɔni kɛ nin ko in na kosɛbɛ ko nafaba yɛrɛ kɔni bɛ u la ka d'a kan u y'a ye k'a fɔ ko kuma in yɛrɛ kɔni ma faamuya ka ɲɛ kuma fɔra cogo min ani maaw yɛrɛ kɔni y'a faamuya cogo min ko o ma kɛ kelen ye kɔrɔ de kɔni na ka kan olu ka bɔ yɛrɛ kɔni ni ka kuma in yɛrɛ kɔni jɛya ka d'a kan ko n'i y'a ta k'a lajɛ ni kunnafoni sugu min yɛrɛ kɔni bɛ se ka na ni jatigɛba yɛrɛ de kɔni ye jamana kɔnɔna na OCS maaw bɛ bɔ ni ka lajɛli kɛ nin ko in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wagati la o y'a sɔrɔ o OCS maaw olu cɛsirilen don kosɛbɛ ɲɛnaminimafɛn tali ko kɛlɛli yɛrɛ kɔnɔna ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na o k'olu kuma yɛrɛ kɔni kan o bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka maaw minɛ minnu bɛ ɲɛnaminimafɛnw ta u bɛ fɛɛrɛ fɛn latigɛ ni ka to ka sensibilisation yɛrɛ kɔni kɛ a koɲɛ fɛnɛ kan kɔrɔ de kɔni na o bɔra ni ka lajɛli kɛ nin koɲɛ yɛrɛ kɔni kan o y'a yira k'a fɔ ko OCS yɛrɛ kɔni bɛ statistique minnu yɛrɛ kɔni bɔ o bɛɛ yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ OCS ka maa minɛlen ko baaraw de hukumu kɔnɔna na nka cogoya si la olu tɛ se ka Mali yɛrɛ kɔni ta bakurubaya la ni k'a fɔ yɛrɛ kɔni ko Mali kɔnɔna na ni maa hakɛ in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni bɛ ɲɛnaminimafɛnw ta ko sanga ani wagati olu bɛ baara kɛ n'u ka maa minɛlenw de yɔrɔ in na an bɛ a lajɛ aw yɛrɛ kɔni ko minnu tun bɛ k'a fɔ ko OCS maaw ko Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni sifinnakaw ta 100 sara la ko 70 ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ɲɛnaminimafɛnw ta an b'a la kunnafoniya nin yɔrɔ in na ko kuma in yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ OCS cɛw yɛrɛ kɔni bɔra ni k'a ye walawalali kɛ a ko ɲɛ kan o y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ maa minnu yɛrɛ kɔni minɛ ɲɛnaminimafɛn tali ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni o maa yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ 100 sara la 70 olu ye sifinnakaw ye minnu si b'a bɔ san 15 la ni ka taa bila san 45 de la. Sɛbɛnna min carila juin kalo tile 11 tɛmɛnen san 2025 an ka Mali premier ministre ni o ye gouvernement ɲɛmaa ye ni o ye général Abdoulaye Maiga yɛrɛ kɔni ale bɛ laseli kɛ nin sɛbɛn kofɔli yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a b'a wajibiya an ka jamana ka ministɛriw ka cakɛdaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ko jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bɛ taa service minnu yɛrɛ kɔni kɛ jamana ka cakɛdaw la k'a b'a wajibiya ministɛriw ka o service ninnu bɛ kɛ sɔngɔ minnu yɛrɛ kɔni na u ka panneau yɛrɛ kɔni bila ministɛriw da la ni o sɔngɔ ninnu yɛrɛ kɔni bɛ sɛbɛn panneau minnu sanfɛ ni initiative min yɛrɛ kɔni bɔra an ka premier ministre yɛrɛ kɔni yɔrɔ la o kɛkun yɛrɛ de kɔni ye walasa ka yurugu yɛrɛ kɔni kɛlɛli ka bɔ an ka jamana ka cakɛdaw la ale ni ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka danaya bonya kosɛbɛ jamana ka cakɛda baarakɛla maaw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la premier ministre ye nin sɛbɛn min yɛrɛ kɔni kɛ a y'a kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni k'a ɲɛsin an ka ministère minnu ma o de ye ministère de l'administration territoriale ministère de la justice ministère de la sécurité ministère des transports ministère de l'économie ministère de la santé ale ni ministère de l'urbanisme yɛrɛ de kɔni premier ministre ale y'a ka nin cikan yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin nin ministère kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu de ma premier ministre b'a wajibiya nin ministère kofɔli nin yɛrɛ kɔni kan ko sanga ani wagati jamana kɔnɔdenw bɛ taa ci minnu yɛrɛ kɔni kɛ ministèrew la ni o ye u ka papier ko ale n'u ka service ko yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ko o baara ninnu bɛ kɛ sɔngɔ min yɛrɛ kɔni na k'a b'a wajibiya ministèrew bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan u ka o sɔngɔ ninnu yɛrɛ kɔni yira jamana kɔnɔdenw na de yanni u ka taa u ka ci ninnu yɛrɛ kɔni kɛ ko ministère ninnu yɛrɛ kɔni ka pili ninnu yɛrɛ kɔni bila panneau de kan panneau minnu yɛrɛ kɔni bɛ bila ministère da la walima k'a kɛ k'a ɲɛsin ministère yɛrɛ ma walasa jamana kɔnɔden minnu bɛna u ka papier ko yɛrɛ kɔni na jamana ka cakɛdaw la olu ka se ka wari ninnu sɔngɔ yɛrɛ kɔni ye nɔgɔya la premier ministre ka document yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko ni initiative yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ san 2025 ka don san 2026 kɔnɔna na o plan gouvernemental axe 2nan ni o axe ni yɛrɛ kɔni ka laɲini ye laɲini 3 de ye ni o ye jamana ka cakɛdaw yɛrɛ kɔni na baaraw ka kɛ jɛlenya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na dɔ farali papier ko sɔngɔ yɛrɛ kɔni ka o kɛlɛ walasa ka dankari yurugu la jamana ka cakɛdaw la jamana kɔnɔden minnu yɛrɛ kɔni bɛ taa u ka papier ko la ministère yɛrɛ kɔni na ka olu ka danayaw yɛrɛ kɔni renforcer kosɛbɛ an ka jamana ka cakɛda baarakɛlaw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ko panneau fɛnɛ yɛrɛ kɔni kɔfɛ premier ministre ale b'a wajibiya ministère ni yɛrɛ kɔni kan k'u ka brochurew fɛnɛ dilan ale ni u ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni fɛnɛ sigi sen kan ni o ye sitew ye bɔlɔlɔsira minnu yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ kɔni ye papier ko minnu bɛ ɲɛnabɔ ministère la o bɛ kɛ sɔngɔ minnu na olu ka se ka sɔrɔ bɔlɔlɔsiraw kan wa n'i sera ministère ka baarakɛyɔrɔ fɛnɛ na a ka se ka sɔrɔ ministère da fɛnɛ la général Abdoulaye Maiga a kɔni y'a yira k'a fɔ k'a bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni k'a i cɛsiri kosɛbɛ walasa ko in yɛrɛ kɔni ɲɛsin bɛ an ka jamana ministère minnu ma olu ka décision yɛrɛ kɔni labara cogo ɲuman na u bɛɛ lajɛlen ka cakɛdaw la k'an kɔni bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ ko bi ci in yɛrɛ kɔni ɲɛsinnen don an ka jamana ministère min yɛrɛ kɔni ma a laɲininen don olu fɛ olu ka baara in yɛrɛ kɔni
daminɛ teliya la premier ministre yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko ɲani san 2025 ban wagati yɛrɛ kɔni cɛ ministère ale yɛrɛ kɔni bɛ taa yɔrɔ ninnu lajɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ a ka décision yɛrɛ kɔni labaara cogo ɲuman na ka sanga ni wari kɔrɔ ale ni wari farafaralen yɛrɛ kɔni cayali ye kosɛbɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ale ni o bɛ ka gɛlɛya min yɛrɛ kɔni lase Mali jamana kɔnɔdenw ma ka sanga ni o ko yɛrɛ kɔni ye Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest olu ka direction nationale min yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni gɛlɛya min bɛ Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni kan ko o ko jaabi la ko BCEAO maaw yɛrɛ kɔni ye ko sɔrɔ o ko ɲɛ kan communiqué la min carila juillet kalo tile 10 tɛmɛnen san 2025 BCEAO maaw yɛrɛ kɔni bɛ laseli kɛ ko k'a daminɛ tarata tɛmɛnen na juillet kalo tile 15 san 2025 ko BCEAO maaw bɛna guichet dɔ dayɛlɛ guichet min yɛrɛ kɔni ka baara bɛna na kɛ wari billet faralen wari billet kolon fo ka taa se wari misɛnnin chinois yɛrɛ kɔni ma BCEAO maaw yɛrɛ kɔni ka baara bɛna na kɛ ninnu minɛli walasa ka se ka u falen wari ɲumanw na ni initiative min bɔra BCEAO maaw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la o kɔni fora kosɛbɛ Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ ka d'a kan an bɛ wagati min na fɔ ko bi wari kɔrɔ ale ni wari faralenw yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ problème ba ye Mali jamana kɔnɔdenw bolo a bɛ wagati jan yɛrɛ kɔni bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na sanga ani wagati Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bɛ kulenni k'a yira k'a fɔ ko wari min yɛrɛ kɔni bɛ jamana kɔnɔna na wari ninnu kɔrɔlen u faralen yɛrɛ kɔni don o yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni feere ni sanni min yɛrɛ kɔni bɛ tɛmɛ jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ la tile kɔnɔna na k'a bɛ ka o ko gɛlɛya kosɛbɛ Mali jamana kɔnɔdenw bolo a kɛra 200 o 400 fo ka taa se 1000 ma ni nin wari min yɛrɛ kɔni faralen don an b'a ye k'a fɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na n'i ko k'i bɛ taa sanni yɛrɛ kɔni kɛ n'a ye i bɛ fɛ ka sanni kɛ maa min yɛrɛ kɔni bolo o tigi b'i ban ne ka a minɛ o ko tɛ commerçant dɔrɔn yɛrɛ kɔni yɔrɔ la station service transfert d'argent kɛbaga maaw yɛrɛ kɔni maa si yɛrɛ kɔni tɛ sɔn ne ka nin wari ninnu minɛ bilen an ka Mali jamana kɔnɔna na walasa ka o gɛlɛya in yɛrɛ de kɔni kɛlɛ BCEAO maaw yɛrɛ kɔni ka direction bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ jɛlen fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan min bɛna kɛ sababu ye ni Mali jamana kɔnɔdenw bɛ se ka o débarrasser ka bɔ nin wari faralen yɛrɛ kɔnɔna nɔgɔya kɔnɔna na ko BCEAO maaw bɛna nin opération min yɛrɛ kɔni kɛ o bɛ kɛ o agence principale la min bɛ an ka Bamako kɔnɔna na ko wa ko in yɛrɛ kɔni tɛ kɛ ten tɔ dɔrɔn procédure yɛrɛ de kɔni bɛ a la o procédure ye jumɛn ye ko ɲani ka taa agence yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka t'i ka wari yɛrɛ kɔni falen k'i bɛ tɔgɔ sɛbɛn dɔ de kɛ min yɛrɛ kɔni wajibiyalen don k'o tɛ ka sɛbɛn ko yɛrɛ kɔni na BCEAO maaw kɛn bɛ ni ka numéro dɔ yɛrɛ kɔni cari numéro min yɛrɛ kɔni na i b'i tɔgɔ ni i jamu i ka lakodɔn sɛbɛn dɔ copie ale ni i ka téléphone numéro i bɛ olu yɛrɛ de kɔni ci BCEAO maaw ka nin numéro kofɔli in na i ye nin message yɛrɛ kɔni ci BCEAO maaw olu fɛnɛ yɛrɛ kɔni bɛ i jaabi i ka o jaabi yɛrɛ kɔni na don min i kan ka taa ni ka wari ye ale ni i kan ka taa n'a ye heure min na u bɛ o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɔ u ka jaabi kɔnɔna na o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ k'u b'a laɲini i fɛ yɛrɛ kɔni walasa i ka taa guichet yɛrɛ kɔni na i tɔgɔ sɛbɛn ni i ka lakodɔn sɛbɛn min yɛrɛ kɔni ye BCEAO maaw ka WhatsApp numéro in yɛrɛ kɔni na i bɛ fɛɛrɛ latigɛ ni ka taa ni i ka o lakodɔn sɛbɛn yɛrɛ kɔni ye guichet la BCEAO maaw yɛrɛ kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen lakunnafoniya ko maa kelen bɛ se ka wari falen fo ka taa se 50 yɛrɛ kɔni ma wari in mana na kɛ tigɛli sugu o sugu yɛrɛ kɔni yamaruya bɛ i bolo ni ka falenni kɛ fo ka taa se 50 yɛrɛ de kɔni ma nin yɔrɔ yɛrɛ kɔni na BCEAO maaw folen bɛ kosɛbɛ Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ ka d'a kan an y'a ye wagati laban yɛrɛ kɔni na ni gɛlɛya bɛ Mali jamana kɔnɔna na kosɛbɛ walasa ka se ka sanni yɛrɛ kɔni kɛ ko in kun bɛ fɛ ka kɛ problème ye Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bolo nka nin initiative min yɛrɛ kɔni bɔra BCEAO maaw yɛrɛ la o bɛna kɛ lafiyaba ye bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma nin yɔrɔ in fɛnɛ na an bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ko wari faralen o wari sinen o fo ka taa se wari kɔrɔlen kojugu yɛrɛ kɔni ma k'a laɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ i ka fɛɛrɛ latigɛ ne ka t'i ka nin wari in yɛrɛ kɔni falen wari kura la juillet kalo tile 10 tɛmɛnen san 2025 an ka Mali comité interministériel de gestion des crises et catastrophes olu ka réunion technique dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ min kɛra nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na min ye an ka comité maa ninnu ye u ye bilan yɛrɛ kɔni yira bilan min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ ko k'a daminɛ samiya yɛrɛ kɔni don na ni o kɛra mai kalo wagati fo ka na an se juillet kalo tile 10 tɛmɛnen ma san 2025 yɛrɛ kɔni na ko ji walankata ye tiɲɛni don yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni na comité maaw b'u da se o bilan ninnu bɛɛ lajɛlen ma ɲinɛ samiya ye k'a la ma daminɛ ka ɲɛ ko kosɛbɛ yɛrɛ kɔni nka a ye tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don Mali jamana kɔnɔna na a y'a don Mali région kɔnɔna na cogo min a y'a don Mali faaba yɛrɛ kɔnɔna na o cogo kelen na ni o ye Bamako ye ko sanji in yɛrɛ kɔni ye maaw bɔnɛ u ni na cogo min a nana ni sobinw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye o cogo kelen de la comité interministériel de gestion des crises maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko sanji in yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni ka na ni maa 10 fagali de ye k'an ka Mali jamana kɔnɔna na localité minnu yɛrɛ kɔni bɛ den la k'o sababu kɛ
man yɛrɛ kɔni fagali jiko sababuya la o ye Bamako ye ni maa 3 fagara yen Kayi mɔgɔ 2 de fatura yen nɔ Keniba mɔgɔ 3 fatura yen fo ka taa se Bajangara yɛrɛ kɔni ma ko maa 2 yɛrɛ de kɔni fatura yen ninnu faralen ɲɔgɔn kan o kɔni bɛ bɛn maa 10 yɛrɛ de kɔni ma a yira k'a fɔ ko kabini samiya yɛrɛ kɔni daminɛ ni o kɛra mɛ fo ka na se juillet kalo tile 10 yɛrɛ kɔni ma ko jiwalankata kɛra sababu ye ni ka maa 10 yɛrɛ de kɔni fatu Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na ko juillet kalo tile 10 tɛmɛnen san 2025 o y'a sɔrɔ jiwalankata kɛra sababu ye ni ka maa minnu bɔ u ka so yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o kun ye maa 778 de ye jiwalankata ka 9 yɛrɛ de kɔni yira Mali faaba la ni o ye Bamako ye o ko kelen hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko maa 3 fatura so dɔw fɛnɛ binna Bamako kɔnɔna na walasa jiwalankata in bɛ kɔlɔlɔ se maa minnu yɛrɛ kɔni ma ka olu yɛrɛ kɔni dusu suma an ka gouvernement maaw kɔni bɛ ka fɛɛrɛ dɔw bila sen kan fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔnɔna na kɛ sababu ye ni donna nataw yɛrɛ kɔni na ka sanji yɛrɛ kɔni kɛli ka cɛnni don maaw kun ka se ka o ko in yɛrɛ kɔni ɲɛsigi ni fɛɛrɛ bɛ se ka latigɛ fɛnɛ yɛrɛ kɔni ka dankari a la ko fɛɛrɛ min sɔrɔla gouvernement maaw yɛrɛ kɔni fɛ an ka Bamako kɔnɔna na o de ye wuluwuluji ni pɔnw yɛrɛ kɔni nɔgɔ bɔli min daminɛ bɛ an ka jamana kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o kow teliya kosɛbɛ Bamako kɔnɔna na ale ni woyowayanko ni komanko yɛrɛ kɔni localitéw la yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka ci yen nɔ ka d'a kan ko yɔrɔ nin yɛrɛ kɔni bɛ jiboli siraw la ko autoritéw bɛna fɛɛrɛ latigɛ ni ka o yɔrɔ ci nin yɛrɛ kɔni teliya walasa ka se ka dankari ko in na teliya la ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ gouvernement ma olu bɛ ka fɛɛrɛ wɛrɛw latigɛ ni o ye ko Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na furakɛli yɔrɔ fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko bɛna taa furaw yɛrɛ kɔni bila nin yɔrɔ kofɔlen in na fura minnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka dankari ni épidémie yɛrɛ kɔnɔna na ka dankari olu la walima ni jiwalankata nana cɛnni don maa minnu yɛrɛ kɔni ko olu mago bɛ se furakɛli fɔlɔfɔlɔ minnu na ka o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bila an ka Mali jamana furakɛli yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na Mali météo maaw yɛrɛ kɔni ka prévision na o y'a yira k'a fɔ ko san min yɛrɛ kɔni kɔrɔla la fiɲɛbaw yɛrɛ kɔni bɛ ci ko o kɔni bɛna na continuer juillet kalo in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na ko wa juillet kalo août kalo fo ka taa se septembre kalo yɛrɛ kɔni ma jiwalankata hale bɛ kɛ menace ba yɛrɛ kɔni Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna na ka d'a kan ko risque ba yɛrɛ de kɔni b'a la k'a fɔ ko san naliba o bɛna sɔn ka kɛ sababu ye ni ka na ni jiwalankata ye ni kalo ninnu kɔnɔna na Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na o menace ko yɛrɛ de kɔni ko hukumu kɔnɔna na Comité interministériel de gestion des crises et catastrophes maaw olu kɔni bɛ laɲini kɛ Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko mesure de sécurité minnu bɛ yen walasa ka se ka an yɛrɛ tanga san tiɲɛni nɔw yɛrɛ kɔni ma ko b'a laɲini jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fɛ ko ka ni mesure de sécurité nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni labato walasa Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ni bɛ se ka kisi samiya nata in kow ma ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan na carilen ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yen nɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma